Siga foyi t'a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye mai kalo tile 17 san 2023 an y'a fɔ nin y'an ka ladalasigiw ye n'o ye gafe kunnafoni ye an y'a fɔ nin baara ninnu bɛ kɛ ni maa jɔnninw ka yamaruya ye o de ye kalimu karamɔgɔw ale ni ayiwa gafe sɛbɛnbaw fo ka taa se min ye dabaji karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma olu de bɛ sɔn ka sɛbɛnni kɛ nanzarakan na nanzarakan min n'anw fana b'a b'o la k'a bila todunkan na bamanankan yaasa bɛɛ kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye laada o de b'an nasigi yan nɔ an y'a fɔ diliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛguwan yɛrɛ kɔni ye nin ye anw ye an da kan bolo o de ye ka gafe ka kɔnɔkuma ka se ka lakali malidenw ye min b'a to kunnafoni a tɛ kɛ maa si yɛrɛ kɔni den kelen negela ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a fɔ kanubaw ni dɛmɛbaw a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nka an b'an tɛgɛ sigi Mamadu Nfa Senpara honorable an b'a fo ka waleɲuman dɔn sarangosi saran Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni ka saran an b'a fo ka waleɲuman dɔn an tɛ bɔ saran na fiyewu f'an ka don Universel Media kɔnɔ ale ni a maa ɲɛmaaba n'o ye Kalilu Senpara Universel Media n'i ye ale tɔgɔ fɔ ka ban i bɛ min ye pano ɲuman min bɛ tali kɛ batiri ɲuman fo ka taa se frigo la frigo i b'olu yɛrɛ kɔni kofɔ nka o tɛ a tɔnɔ bannen Universel Media ale de kɔni tari kɔngɔn fa tulu min ni ani a nafaw bɛ ɲɔgɔn na tulu min ni a dilannen bɛ ni mɔtɛriw ani mansimafɛnw bɛɛ lajɛlen ayiwa olu hakilina ye min b'a to olu bɛ se ka sijan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka na n'a ye anw ka Maliba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye ka kɛ bolimafɛntigiw ani mɔtɛribatigiw olu yɛrɛ kɔni jigi ye n'i ye Super GT n'i y'a si filɛ ayiwa a kɔrɔ kɔni e tɛ n'o fɔ maa si den kelen ɲɛna a k'a si filɛ ka nkalon bɔ anw da Super GT tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ foli kɛ an y'a fɔ maire la fara biriki an bɛ ale fo n'o ye commune 1 maire ye o de ye Umaru Togo k'a fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔni fo min bɛ tali kɛ ayiwa Tunkara chef comptable k'a fɛnɛ fo fo ka taa se mairie Segal yɛrɛ kɔni ma misiba an b'a fo mairie baarakɛla a kelen o kelen an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ka se k'o kɛ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ terre des hommes kɔnɔna la minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye baɲumankɛ tɔnw ye Mali kɔnɔ an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo terre des hommes ale ni a baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jariyɛtu dit Manda Watara an bɛ ale fo ka waleɲuman dɔn ka terre des hommes baarakɛla ale ni baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Jariyɛtu dit Manda Watara ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa an ka impôt kɔnɔ musobaw bɛ yen nɔ diɲɛ don o don olu kɔni b'an ka ja ninnu ta o de ye madame Ba Fanta Sise an b'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ka impôt bɛɛ lajɛlen fo ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la adama faamuya sɔrɔla nin kuma la an bɛ taa sugu la ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. siga foyi t'a la tanikɛsegin bana tɛ jɔnni to nin ye anw talen an nana
ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ cogoya min na bi gafe kunnafoni an b'a daminɛ ni cɛba dɔ kɔni ka kibaruya ye n'a fɔra Modibo Keyita Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa a dogon tɛ maa si den kelen na kunun an kɔrɔ o tun bɛ bɛn Modibo Keyita ni ale yɛrɛ kɔni ka a bɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tununi Modibo Keyita o tun y'a ka san yɛlɛma ye n'o bɛ tali kɛ a ka tununi n'o o ye a ka saya yɛrɛ kɔni ye bi an bɛ waati min na a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 46 ayiwa o de kɔni kɛra Modibo Keyita ale tununa malidenw na tɔgɔ komi bamananw ka kuma de kɔni don ko maa bɛ sa i tɔgɔ tɛ sa hali sini Modibo n'i ko Mali i bɛ Modibo tɔgɔ fɔ a la nka bi an bɛ waati min na ale hakilina n'a kungilennaw ani a ka yetaw olu de kɔni kɛlen bɛ malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛminɛ bere ye min ye sababu yɛrɛ kɔni ye anw bɛ k'an ka jamana ka se ka olu yɛrɛ kɔni jɔ n'o ye ayiwa bi an b'a fo kokura tuguni an bɛ dugawu yɛrɛ fɛnɛ kɛ lahara sɔnsuma ala k'o di ani a kelenkelenna bɛɛ ani a ma ayiwa tako ɲuman k'o di anw yɛrɛ kɔni ma yanni nɔ adama halisa an bɛ to an ka fasiri hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ an da don kokura tuguni mura yɔrɔ n'i y'a kuma yɛrɛ kɔni fɔ ka ban ayiwa i ye da don kabako kuma yɛrɛ kɔni na mura ko a bɛ ɲini ka kɛ doni dɔnkuma yɛrɛ kɔni ye i b'a ye juguya kisɛ bilen ale ni ɲɛngoya o kɔni o talen bɛ ka Mali ani a ɲɛmaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ mura wala n'a kunkanko kibaruyaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen i b'a ye san kelen yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ diɲɛ keleyatɔnba ni o bɛ tali kɛ MINUSMA diɲɛ keleyatɔnba n'o bɛ tali kɛ Nations Unies na ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ u ka bolofara de ye MINUSMA ye anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ i b'a ye u ka sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɔra sɛbɛn min ni a baara yɛrɛ kɔni kɛra u ka Haut Commissariat des Nations Unies ayiwa o yɛrɛ kɔni fɛ minnu ni olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ k'u hakili to adamadenya jo ani adamadenya hakɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na u ye u ka baara min n'u u y'a kɛ ayiwa u y'a fɔ k'u y'a kɛ nka an m'a dɔn a kɛra cogo o cogo la ayiwa ka se ka o baara ninnu k'a bila ɲɛnamaya ka bɛn ni mɛkalo tile 12 ye san 2023 nka sɛbɛn in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye jalaki jugu o de kɔni bɛ ka ta ka Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min b'a jira k'a fɔ ko dugu kelen na Mali fintigilakaw olu taara fɔ maa 500 ayiwa ko olu de kɔni bɔnɛ o nin na min n'o kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 27 ka taa bila tile 31 na mura o siratigɛ la Burkina jamana ɲɛma olu ka dabaliban yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye min bɛ tali kɛ sɛbɛnni na sɛbɛnni min ni a b'u ka dusumagasi ani u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa dimi ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni yira diɲɛ keleyatɔnba la olu ye sɛbɛnni min yɛrɛ kɔni bɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni kunkanko kibaruya ma ko a ko kɛlen bɛ sanni kunfilako ye ayiwa maa min ka di i ye hali n'o ye tiɲɛni kɛ kuma yɛrɛ kɔni t'a la nka mɔgɔ min kɔni juguya kisɛ bilen yɛrɛ kɔni b'i kɔnɔ hali n'o ma ɲangili kɛ hali n'o ma bingali wale kɛ ayiwa wale jugu kɔni bɛ ta ka da o tigilamɔgɔ de kɔni na a ko bi an bɛ waati min na u ka laseli la min n'o kɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 15 ye u ka porte parole n'o ye gouvernement yɛrɛ kɔni kɛ porte parole ye ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka faamuya la ayiwa min ye jugu min b'u ka jamana la u kɔni ye olu de kɔni ko olu sira tunu min b'a to malidenw olu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don taa ni ka segin o yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na min n'a kɛra marisi kalo san 2022 yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ ko o de kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci walekɛbaw olu yɛrɛ kɔni sera ka dayɛlɛ ka bɔ anw ka maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ mura i b'a ye k'a fɔ halisa a ko bi an bɛ waati min na n'a ma ɲa diɲɛ kelen bɛ ka juguya ni besengoniya yɛrɛ kɔni ta ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ olu ye Mali kɛrɛfɛ jamana ye gɛlɛya min bɛ Mali la o kelen de kɔni b'o olu fɛ yen u b'a dɔn Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka baara min a kɛ n'o bɛ tali kɛ adamadenya jo ani hakɛw olu bɛɛ lajɛlen hakili bɛ ka to olu la nka o n'a ta o ta diɲɛ keleyatɔnba olu ka cakɛda min sigilen bɛ nin baara yɛrɛ kɔni kama o bɛ ka nkalonjugu ta ka da Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni na Jean Emmanuel Ouedraogo ne ale yɛrɛ kɔni ye gouvernement ka kumasentigi ye ale de ye tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila communiqué min yɛrɛ kɔni kɛra n'o ye bataki ye Burkina jamana ani a ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ diɲɛ keleyatɔnba olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ k'a ka walew kɛ sanni kunfilatɔ walew kɔni ye ayiwa jamana min ka di i ye o tɛ juguman kɛ nka min yɛrɛ kɔni man di i ye tuma bɛɛ juguya nkalon o yɛrɛ kɔni bɛ ta ka da o yɛrɛ kɔni na a ko an ɲɛ b'a la banbacu olu bɛ ka fagali jugu ani wale jugu wɛrɛ ta ka jamanaden nanama sumalo olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kiiri tɛ ka b'o la neri yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ka b'o la nka a Mali fintigilakaw
fo ka taa se Burkina yɛrɛ kɔni tɔw ma finitigilakaw olu mana wale fitinin kɛ hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra k'u hakili to hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa o bɛ taa kɛ bingali wale yɛrɛ kɔni ye o kama Burkina jamana ɲɛmɔgɔ olu y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na diɲɛ keleya tɔnba a jɔyɔrɔ a ka baarakɛta e ko a ma ɲinɛ o yɛrɛ kɔ wa ayiwa kan ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ a tɛ ka se ka o baara ninnu de kɔni kɛ ale yɛrɛ kɔni hakili la bi an bɛ waati min na dɛmɛ a kan k'o de ta ka ɲɛsin n'o ye cɛncɛnkan jamanaw olu yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan u ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ni bɛ ka bɔnɛ dɔw bɛ ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ye dugu min ni u faw ani u baw olu yɛrɛ kɔni kɛra dugu min sigibaga ye n'a fɔra tilegan dere fɛ e bɛ ka gɛn ka b'i fa jamana yɛrɛ kɔni kan ko yalima i yɛrɛ kɔni bɛ taa min nka ni jamanaden ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u tɛ fɛn foyi ɲini dɛ min ye bɛn keleya ani sigi ɲɔgɔn fɛ u bɛ ninnu n'a keleɲɔgɔnsiw kɔni de ɲini a ko i b'a ye k'a fɔ mɛ kalo yɛrɛ kɔni daminɛ la min ye wale jugu dɔ fɛnɛ o nkalon tara ka da Burkina yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko min b'a yira k'a fɔ ko Burkina yɛrɛ ka finitigilakaw olu binna u ka jamanaden nanamasumalo yɛrɛ kɔni kan o wale min kɔnɔna la Mali ka dɛmɛ a sera olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa ni Mali yɛrɛ kɔni binna gɛlɛya kɔnɔ olu tɛna se ka u kɔ don Mali la fiyewu pasiri sɛbɛnna Nabi ale yɛrɛ kɔni fɛ an ye min salo ka bɔ ayiwa le matin ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'an ye le matin bila ayiwa min ye kɛlɛdaga ye an bɛ segin ka na don nouvelle horizon ale kɔnɔna la ni ale ɲɛda kura kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ don an ka kɛnɛyasow an bɛ taa fɔ Ponge i b'a ye bi ayiwa Ponge baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni ye ŋɛɲɛ yɛrɛ kɔni ɲimi ka bɛn ni Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka kibaruya bɛɛ lajɛlen bi an bɛ waati min na ayiwa Eko Kati ni o ye Ponge a kɛtɔ b'a la o baarakɛlaw n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye a caman mi jɔ jɛmɛfɛla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la wa o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra o de kɛra sababu ye baarabila olu kɔni ye a ŋaniya yɛrɛ kɔni ta i b'a ye kabini mɛ kalo tile 11 san 2023 ayiwa i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Ponge a baarakɛlaw yɛrɛ kɔni na laɲini min ni o b'o olu fɛ laɲini ninnu olu yɛrɛ kɔni ma se wa o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra olu fɛnɛ y'a jateminɛ k'u bɛ taa baarabila la hakilina jiginna dɔgɔkun damadɔ yanni nin kalo in tile 11 yɛrɛ kɔni cɛ u kun bɛ baarabila yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɛra k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ INTM ale yɛrɛ kɔni sababu ye o y'a to baarakɛla ninnu kɔni u seginna ka na baarakɛyɔrɔ la ka baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni daminɛ o suma ko o dugumajɛ an bɛ bali mun na kɔni u bɛ ka min ye bataki wɛrɛ bila tuguni ayiwa o b'a yira k'a fɔ ko baarakɛla ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛna taa baarabila yɛrɛ kɔni na sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ taama kɛra ka se min ye Gabriel Ponge ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni tabaw olu yɛrɛ kɔni fɛ nka a kɛra olu ɲɛna ko halisa an bɛ suguba yɛrɛ de kɔni kɔnɔ foyi ma bɔ maa tata la wa maa furakɛta yɛrɛ kɔni foyi ma bɔ o la wa min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu yɛrɛ kɔni b'u ka taa ni ka segin n'u ka baaraw ani u ka furakɛli o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ ɲininka yalima an bɛ waati min na gɛrɛfu de bɛ yen wa walima gɛrɛfu tɛ yen de i b'a ye o siratigɛ yɛrɛ kɔni na ni min ye baarakɛla dɔw kɔni olu ye ayiwa kumaɲɔgɔnya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ni a bɛ fɔ ale yɛrɛ kɔni ma Fode Sinayogo ni ale ye secrétaire o revendication ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la u taara ka taa baarakɛlaw k'olu lajɛ ka se ka u yira u la k'a f'u ɲɛna ayiwa tɔgɔ de kɔni bɛ nin baarabila in yɛrɛ kɔni na baarabila min yɛrɛ kɔni don olu yɛrɛ kɔni tɛ baarabila in yɛrɛ kɔni lakodɔn bi kunnafoni yɛrɛ min ni a yɛrɛ kɔni sɔrɔla u b'a yira k'a fɔ baarakɛyɔrɔ ninnu n'an taara min ye bloc opérateur de kɔni na i b'a ye maa si den kelen ma to kɔ baarakɛyɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana ka bɔ yen an bɛ taa min ye dialyse yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye 100 o 100 maa 80 olu yɛrɛ kɔni nana dialyse baarakɛyɔrɔ kɔni na bari ninnu bɛɛ lajɛlen dalakan kɛra jumɛn de ko nin waati nin tɛ baarabila kun bɔ nin tɛ baarabila waati ye ayiwa an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen de yaasa dɛmɛ an bɛ se ka o don an ka jamana yɛrɛ kɔni ma cogoya min na a ko nin baarabila ko in a mɛnna sen na ten sa kabini san 2018 an bɛ nin taa ni ka segin na taa tɛ bɔ sisi tɛ minɛ ayiwa an yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna baara bila wa baarabila ko kuma yɛrɛ kɔni a b'an da waati yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na o ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnna u taa ni ka segin na bi an bɛ waati min na maa dɔ ɲininkɛra ale ko n'i ye ale yɛrɛ kɔni bila nin yɔrɔ la jamana a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a jɔyɔrɔ dɔ ye jumɛn de maa minnu yɛrɛ kɔni ko olu tɛ ɲa baarabila banbali yɛrɛ kɔni kɔ dɛ fɛɛrɛ ni dabali n'o bɛ se ka sɔrɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni tigilamɔgɔw olu ka to so
kuda yɛrɛ kɔni n'a ma ɲɛ i b'a fɔ k'i bɛ baara bila yɛrɛ kɔni kɛ e bɛ baara yɔrɔ de kɔni na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔlen kɔfɛ a la i b'a ye k'a fɔ nin baarakɛla ninnu u ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa jamana ɲɛmaw olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa min b'a to ayiwa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ sababa ye cogoya min na nka halisa baara bilaw olu yɛrɛ kɔni bɛ sen na bari ka d'a kan laɲini dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma sewa yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la nka u y'a yira k'a fɔ pɔnze ayiwa kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka ayiwa baara olu ka lafasali tɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa min b'a to ayiwa sɛndika kofɔlen ninnu u bɛ se ka sigi ka walima baarakɛla minnu ye baara yɛrɛ kɔni bila ayiwa a bɛ fɔ jɛkulu fila de kɔni bɛ yen olu kɔni bɛ ka yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka lafasali tɔn min bɛ pɔnze yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲɔgɔn sama o yɛrɛ kɔni o bɛ ka caya a ko yɛrɛ kɔni nɔfɛ bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ bi an ma bɛn ko la bɛn yɛrɛ kɔni ma kɛ ko la an k'a dɔn k'a fɔ baarabila min ni a kɔni kuma fɔra pɔnze e ko a ma da kuma de ma wa bari ka d'a kan cɛw ni musow min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen ayiwa fo ka taa se banabagatɔ ani banabagatɔ sigikɔrɔmɔgɔw ani maa minnu bɛ sigi banabagatɔ kɔrɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni b'i ka taa ni ka segin na wa foyi den kelen ma bɔ foyi la wa foyi yɛrɛ fɛnɛ ma fara foyi kan pasiri sɛbɛnna Amani Ture fɛ an ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la halisa an bɛ to Nouvelle Horizon yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la an bɛ halisa baara bilako an bɛ to ni ale yɛrɛ kɔni kibaruya ye kalanden minnu bɛ yen n'olu ye sanfɛ kalandenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ wele ko AM olu kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimi tuguni ka bɛn ni ayiwa baara min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o ye sanfɛ karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka baara bila kɛ a ko bi an bɛ waati min na kalandenw olu yɛrɛ kɔni ye lajɛba kɛ min n'a kɛra tarata don mɛ kalo tile 16 san 2023 bi an bɛ waati min na eko tabali a gosi kuma o yɛrɛ kɔni o ma se denmisɛnw yɛrɛ kɔni fɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko bi an bɛ waati min na kalankaramɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ sanfɛ ayiwa i b'a ye olu ka laseli kalankaramɔgɔ min bɛ sanfɛ olu kɛlen bɛ ka baara bila o yɛrɛ kɔni u k'u taalan ye nka u ka laseli la min ni o yɛrɛ kɔni kɛra u ye u ka nimisa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yira kalankaramɔgɔw olu bɛ baara bila banbali min yɛrɛ kɔni na ayiwa u kɔni olu sɛgɛnna a bɛ kalo janba yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa baara bila bɛ senna Mali sanfɛ kalanso ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ la olu ka siniɲɛsigi i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen de dontɔla filɛ nin ye galama yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na min ye baseli ye 2022 minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye kiimɛli min kɛ san 2022 bagi la olu minnu pasera ayiwa i b'a ye k'a fɔ o dɔw yɛrɛ kɔni nin waati in na olu ma hali kalan yɛrɛ kɔni daminɛ ko sɔɔni san 2023 o bagi kalandenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minnu ka bagi kɛ fo ka tila k'o jaabi yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa nin ye Sirima Ɲare n'ale ye secrétaire général ye nin y'ale ka kuma ye ko yalima olu bɛna kɛ cogo di olu bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan wa a ka sɛbɛnni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye ɔkɔlidenw olu ka ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni na i b'a ye u kɔni ye hakililajigin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga fo ka taa se ayiwa CNT n'o ye wasabulon kɔnɔna la jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye wasaden min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni da bɛ ɔkɔliko kuma yɛrɛ fɛnɛ la ekɔli a teriw ani a kanubagaw a ye bɛɛ lajɛlen wele yaasa an bɛ se k'an da don nin ko la min b'a to ayiwa an bɛ hakilina ɲumanw walima an bɛ sira ɲumanw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ la ka bɛn ko la ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ la cogoya min na a ko hakilina jiginna waati tɛmɛnlenw na gɛrɛfu banbaliw olu yɛrɛ kɔni kɛra min ye ayiwa ɲɔgɔn sigiw kɛra ka se ka kuma wɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalanso a lafasali tɔn n'o o ye SNEPSIB ye ale ni SECMA ayiwa bɛn yɛrɛ kɔni kɛra o kɔni na kabini ayiwa san 2000 bɛn kɔni kɛra ko la ayiwa sigi minnu yɛrɛ kɔni kɛra a kɛto b'a la ayiwa ni o kɛra kabini san 2017 san 2023 a kɛto b'a la a bɛ kalo tile 17 o don yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ kalankaramɔgɔw ayiwa bɛnbakɛ ko la min kɛ olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa baara bila o kɔni olu b'o de kɔnɔ sisan fɔ bi an bɛ waati min na an ka hakili to a la baara bila o de kɔni bɛ yen nɔ bi janvier kalo fo ka taa se février kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min ye ayiwa ɛri 120 o fɛnɛ o kɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'a daminɛ avril kalo tile 10 ka taa bila tile 14 na SNEPSIB ale ni SECMA u kɔni ye u ka tɔnden ka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele ayiwa gɛrɛfu laban min n'u y'a kɛ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka taa baara bila pepewu o yɛrɛ kɔni na fo ka taa fɔ ko olu ka ɲinifɛn a kɛra sɔrɔ fɛn ye
a ko min bɛ tali kɛ yaasa u bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni daminɛ cogoya min na SNEPSIS ale ni SECMA olu ye a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ laɲini min n'o olu yɛrɛ kɔni y'o kɛ ka se ka olu laɲini ko olu bɛɛ lajɛlen bɔ a sira yɛrɛ kɔni fɛ o dɔ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jumɛn ye n'a bɛ fɔ min ma ko prime de recherche ayiwa ka se ka o di olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa a bɛ fɔ min ma ko indice 3000 k'o fɛnɛ k'o don da la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin espace universitaire a bɛɛ lajɛlen kɔni ma ayiwa a bɛ fɔ min ma u ka stati conformément laɲini min n'o kɛra ANR yɛrɛ kɔni fɛ ni a laɲini tun ye ka ɲɛda kura di jamana ma ayiwa weleda ni laɲini min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ olu b'a fɛ olu ka stati yɛrɛ fɛnɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka bɛn n'o ye a bɛ fɔ min ma ko prime de déplacement ni o ye kabala kalan karamɔgɔ ani a baarakɛlaw ka se ka o di olu yɛrɛ kɔni ma ale ni IES mɔgɔw n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la institut d'enseignement supérieur ye nin ni a ɲɔgɔnna si caman ayiwa o kɔni a bɛ fɔ min ma k'u ka heure supplémentaire ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara u ye ayiwa fo ka taa se revalorisation ma ni o y'u ka prime de logement ye ayiwa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni don da la ani passeport ni a bɛ fɔ min ma passeport de service k'o di sanfɛ kalan karamɔgɔw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini kɛ k'o di olu yɛrɛ kɔni ma yaasa u ka ɲininiw baaraw kɔni kɔnɔna la a ko ne nin n'a ɲɔgɔnna su olu yɛrɛ kɔni ma kɛ siga foyi t'a la baara bila olu kɔni tɛna a dabila baara yɛrɛ kɔni tɛna ta ko kuma tɛ min ye k'a fɔ ko kalan yɛrɛ kɔni bɛna kɛ o kama kalandenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ka fɛɛrɛ ni dabali u ka se ka tigɛ min b'a to ayiwa olu ka hakɛ a fɛnɛ bɛ se ka sigi olu ma cogoya min na n'o ye kalan ye Seyidu Konate ale ye fasili sɛbɛnbaa ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a fɔ nin de fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi gafe kunnafoniw na ayiwa nin baara ninnu maa kelen o ka cɛsiri tɛ ayiwa min bɛ tali kɛ kamera yɛrɛ kɔni kɔfɛ a b'a ye k'a fɔ Adama Jalo ni ale ye Daramani Darame ka ɲɛmɔgɔ ye Adama tɛ awɔ Adama Jalo ale bɛ ka nin baara kɔni ɲɛminɛ ani Daramani Danbele don Daramani Darame n'i kɛra Daramani Danbele kɔni an bɛ t'i kama o dede Adama Dara an bɛ t'i kama ala ka n'i kɛ Daramani Danbele ye ayiwa an b'i to i kɛ Darameya la ayiwa olu ye an karamɔgɔw ye an bɛ e t'o la Sabalikɛ Ture an ka ɲɛmaaba fo ka taa se Maki Kan ayiwa Salifu Tarawele Siriki Ture Mayimuna Tarawele ale ni Awa Jara Aja Ture ayiwa fo ka taa se Kalilu Ture k'ale fo Umar Ture k'a fɛnɛ fo kanuba ni lamɛnba ani dɛmɛba an bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ayiwa ka bɛɛ don kira manto yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ wasalam